kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Fanta kunnafoniw bɛ nka n bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔ fɛ ka sababu kɛ kumakan in tɛ a cogo la bi kosɛbɛ ka sababu kɛ muranin kɛ bɛ k'an sɛgɛn nka o tɛ kunnafoni dili bali. Kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi donya in na araba janvier kalo tile 9 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Union nationale des travailleurs du Mali bakuruba fɔla UNTM n'o ye sɔnnadon jɛkulu ye Mali baarakɛlaw kɔkɔrɔ a ye baarabila dabɔ dɛ a bɛ tile 3 a bɛ o kofɔ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. A n'a nɔkama caman minisiri min n'a ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔfɛnw ani tajiko o lahalaya ma Lalenta Awa Bababa a ye taama kɛ sibiridonya tɛmɛlen ka taa kɔlɔnjɛba cercle kɔnɔ. Laɲini tun ye mun ye ka taa lajɛli kɛ kɛwalew la. Jamana fangamarabaaw ye sariya min ta karilikɛlaw olu kama n'o ye taamakɛla dɔw ye Faransi jamana kɔnɔna na. Kolomasiri tabaw y'a jira k'a fɔ ko o sariya in tɛ bɔli kɛ ko wulikajɔ wɛrɛw ka kɛ dɔnnibɔrɔla kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce aw ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin maraka faama ka journal banbara lamɛnli ma. An bɔra k'a fɔ sisan daani na Union nationale des travailleurs du Mali bakuruba fɔla UNTM n'o ye solonadon jɛkulu ye mun bɛ jamanadenw kɔkɔrɔ Mali kɔnɔ k'u ka hakɛ ɲini u ye baarabila u y'a waleya dɛ tile 3 bɔɲango a bɛ daminɛ bi arabadonya in na jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Foroba cakɛyɔrɔw foroba ca ni baarayɔrɔ minnu bɛ cakɛ ɲɔgɔn fɛ ani kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔw olu caman de b'a la jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'a sababu kɛ sigika kuma min tun bɛ u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ u ka laɲini o kɔnɔna na o sigika kumaw olu ma bange jaabi ɲuman na. O kosɔn sa UNTM a ko ale na nin baarabila in waleya dɛ n'o bɛ tile 3 bɔɲango a bɛ o kofɔ. U ko gouvernement ale ye makun tetew ani magotɛko la ale o de kɛ ka ɲɛsin u ka laɲiniw ma u ka fɔ la. U ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye laɲini minnu don fɛn min ye ka dɔn ka fɔ ka farankan kɛ kalosa tɔrɔmɔɲɔ na ani ka dɔ fara si kan baarabila waati cogoyaw kan ni an ko ma retraite ani fɛn min ye ka dɔn ka fɔ bɛnkansɛbɛn min bɛ n'u ka ma protocole d'accord 2014 ko ka ɲɛdama kura kɛ o la o bɛ dugujukɔrɔfɛnw o b'olu bɔli ko o b'o lahalayaw o bɛ olu ko fɔ. A n'a nɔgɔma caman minisiri min n'a ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔko ani tajiko lahalayaw ma Lalenta Awa Bababa a ye taama kɛ sibiridonya tɛmɛlen a taara kɔlɔnjɛba cercle kɔnɔna na laɲini tun ye min ye o tun ye ka taa lajɛli kɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ dugujukɔrɔbɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ani jitɛmɛsira minnu bɛ yen nɔ falen bɛ ale kɔnɔna na waleya minnu kɛra ani ka dɔn ka fɔ sira minnu kan ka taama ka taa ɲɛdama kɛ olu la n'i y'a lajɛ dugujukɔrɔfɛn bɔli ani jisiraw darakili k'olu cogoyaw k'olu lajɛ u ko o tɛ dɔwɛrɛ ye sariya dɔw de kan ka bato i n'a fɔ sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔfɛnw bɔli ko fɔ n'u ko ma code minier ni a bɛɛ cakɛyɔrɔ fitininw ani a nɔnaw a bɛ olu ko fɔ olu yamaruya sɛbɛn minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ a dira a dicogo la ani a dili kan ka sira minnu kan ka taama a taara ɲɛdama kɛ olu de la. Minisiri min filɛ n'ale ɲɛsin bɛ dugujukɔrɔfɛn ani tajiko lahalayaw ma a y'a jira k'a fɔ jifugaba min filɛ nin ye ni u ko ma ko fleuve Falémé ale kɔni bɛ dancɛ fɔ Mali ani Sénégal jamana ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn sa fɔ fɛɛrɛw de ka kɛ mun bɛ sariyaw batoli ko fɔ a tɔnɔ bɔli la yaasa degun kana se a baara sira taamabaw ma ani ka dɔn ka fɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ lahalayaw ma. Solonadon jɛkulu caman wolomasiri tabaw tɔgɔ la Faransi jamana kɔnɔna na u y'a jira kunungo k'a fɔ ko sariya min taara karilikɛlaw kama taamakɛla dɔw fɛ n'u ko ma gilet jaune Faransi jamana o kɔnɔna na ko o sariya in ko tɛ bɔli kɛ dɛ ko ka sariya in gɛlɛya kosɛbɛ yaasa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ gilet jaune maa ninnu u ka maa dɔw bɛ karili minnu kɛ dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na ani u bɛ ndarakili min kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma dan bɛ se ka sigi olu la cogo min na. L'Américain jamana ɲɛmaa Donald Trump
ani Emmanuel Macron Fransi jamana ɲɛma a bɛ o kofɔ u kumana ntɛnɛndonya tɛmɛlen a kɛra nɛgɛjuru sira fɛ u kumana l'Amérique wolomasiri taabɔ olu ka bɔli ko siri jamana kɔnɔna na a tun bɛ o lahalayaw kofɔ u y'a jira k'a fɔ k'u ye hakili jagabɔ kɛ a ko kan ani u bɛ ka fɛɛrɛw k'olu mɛriw ɲɔgɔn na yaasa a kow bɛ se ka kɛ cogo min na Maison Blanche n'o ye Donald Trump dagayɔrɔ ye ale de ye o kuma in fɔ Amérique jamana ɲɛma in Donald Trump a y'a jira décembre kalo tile 19 tɛmɛlen k'a jira k'a fɔ ko État islamique olu ka yɔrɔ min bɛ Syrie n'u ko ma ko Daesh ko digi kɛra la kosɛbɛ ko o de kosɔn fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ l'Américain jamana wolomasiri taabaw k'olu na segin kɔ kɛ ka taa so han ni ne bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye k'a sababu kɛ a kɛli t'anw tɔɔrɔ o y'anw ka baara ye n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don n'a kɛra u ye www.malizoom.net maraka faama ka journal Bamara a ka laselibaw a ka jatara tɔw an n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora de o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ aw la anw filɛli ani an lamɛnli la a k'an bɛn sini ni jabaru masa n'a sɔnna ma